لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبلمو أمبي أوفوكا ولنمندوني واتينا أو منوسوغلين بانا شريفلا جبراني سانفة جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله أو كجمكان كان كونو نوي اسبيسيال حجي agence voyage Cherifla tamadin flana noye deuxième convoi mogoye u kelen ko ku ka tile shegin bara bela jelen dafa madina sigi konnana ulila ku kunda maka konnana ala yake unyumansira u selen ko u kumbera abara kera coga munna anga jeka anyama dawfe. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu kala barakada ni kumana adama de fe kaba jago ya foka wale ala yake Cherifla tamadin o tlana nyina ka se tlango saba avion na nyonye premier deuxième fois troisième voilà yake o dona no ekunna sene ane premier vol mo nana o yo ka umra ke o bana o ya soro deuxième vol kuma ambulo madine ka sabo ko lugat le segisiki kuma dafa o amero mina bi deuxième vol o lugat le shegi o dafara ka bempima afana yu tafana ala sona fana an mandura maka nala sona shina o lobeno ka umra ke o mi troisième volet nala sona machine ambe segi tuguni kata madina pour que kata troisième vol ka tli segi dafa no dafarat malo abibe jumama mais Arabie Saoudite ka jumalum boli manogo wala amena ke samedi nala sona samedi no Cherifla tamadem bela jelembe nyon soro nala sona magan jamana kono ya magan kono ya ka sabu ke mi mogo kumbe kofa bela jelen kono ga nyon soro kaba Saudiya kono ya wala amena ulu fana ka umra ke ka be samedi ma wala o bayira ka fo ayo kuma min fo uye akana salo mogo ta lakali min be fo aka auto me ayre ka miye ako lakali wala anya fo wo yayi wala o bayira ka fo ni ala sona bara atabulu kan amba ni ala fe tamadem be ala ka be nyumando do malita tamadem be ala ka be nyumando anka ala ka hiji no ya bema ka be nyuma se herela wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ewa angon ala anyuma bo madina kana anyumando eno ansira no akara forfoni are alhamdulillah ambala fu ambala barkada ala ka nalin ka ma here ala ka to anga nyini fon soro ala mo karanya ala kra kama ala ka nalin ka maga ma here ala ka anga jamana ma here ala ka baraka ya ama ala ka naba be ma here ala kra buya kama digungu ne wajibi ni nana femin kama baraji ni shira wasira ni ma digun soro la baraji ti soro de baraji yɛrɛ a taamaɲɔgɔn yɛrɛ de degun ye n bɛ se ka min fɔ o y'o ye. Alhamdulillah an kɔni an ma sɛgɛn sɔrɔ fo ni mobili yugu n'o ka mɔgɔ min sɛgɛn o ko an ma disi tɛ mobili kɔnɔ ayiwa foyi m'an sɔrɔ kɔngɔ m'an sɔrɔ minɔgɔ m'an sɔrɔ mɔgɔ ma bana alhamdulillah an bɔra ka se hɛrɛ la yan ayiwa vraiment an donna a la jigiya min kama a jigiya kɔni fara parce que ne bɛ Côte d'Ivoire n bɛ n ka denbaya fo Buwake awa Cherifla yeli akane ja cogo mina o de ka to nana yan nɔ alhamdulillah n fɛn jigi ma fara awa an bɛ dugawu kɛ Cherifla ye ka dugawu kɛ baarakɛlaw ye ala k'an bɛɛ mago ɲa an nana kun mina ala k'an ka haju jara ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka nin jidi san bɛ san bɛ ala ka ɲɔgɔn kan ye ala k'an ka denbayaw kana ala k'an kɛ silamɛ ye ala kana kafuruban juguya la kira hɔrɔma kosɔn sali ala rasul. An bɛ masa in tanu ka masa in barikada kabini an wulila Bamako fo kana se Madina fo ka bɔ Madina ka don Magan yan hɛrɛ ani lafiya ani nisɔndiya an ma gɛlɛya foyi ye sira la an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ k'a fɔ ko sira la ko degun dɔ y'an sɔrɔ degun foyi de m'an sɔrɔ Cherifla agence kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n'a taara ka mɔgɔ min da Magan taga la hɛrɛ taara k'i da an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ɲini Alahu taala fɛ agence in ala k'a jidi a ɲɛma ba n'o ye Cherif Usman Madani Haidara ye si kuntagalijan ni kɛnɛya ala ka kalifa an ma an ka gidiw u y'u seko dama bira bɛɛ lajɛlen k'an ye kabini an bɔra fɔ sisan gidiw kɔni bɛ boribori la an ye yan dɔrɔn fo kana se yan ma o la an bɛ ala tanu ka ala de barikada
o baara de daminɛlen y'a ye k'a ɲini Alahu taala fɛ hiji baara Ala k'a nɔgɔya n'an baden silamɛw bɛɛ ye an ɲuman bɔra so cogo min Ala k'an ɲuman segin so ten tagafisiri a ma nɔgɔ dɔɔni komi o tɛ anw delilan baara ye nka o n'a ta bɛɛ a nɔgɔyara Ala ni gidiw ye a ɲɛ yira an na an kɔni an y'a kɛ gɛlɛya foyi ma sɔrɔ a la maa si ka taafe min fereke ka bi ka sababu kɛ taafe ko nin ɲɛ yira an na kabini Bamakɔ an ka ɲɔgɔn ye laban min kɛra ye taafe siricogo ɲɛ yira an na ye o tuma ka bɔ yen fɔ yan maa si ka taafe min kɛɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni na an nisɔndiyalen de don k'a ɲini Alahu taala fɛ sa baara min n'an bɛna daminɛ sisan n'o ye hiji baara ye Ala k'a daminɛ hɛrɛ k'a kuncɛ hɛrɛ an bɛna dugawu minnu kɛ Ala ka dugawu minɛ an yɛrɛw ma k'a minɛ jamana ma k'a minɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an balima minnu b'an kɔ ni Ala ma sira nɔgɔya olu ye ka na Ala ka sira nɔgɔya u ye mɔgɔ mɔgɔ sera yan Ala de y'a nɔgɔya i sera yan i ka fanga tɛ i ka seko tɛ i ka dɔnni tɛ Ala ka nɔgɔya de don Ala min y'a nɔgɔya anw ye yarabi an b'a ɲini Alahu taala fɛ balima tɔ fɛn fɛn b'an kɔfɛ Ala ka hiji nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye n'a ka Ala ya hinɛ ye ni bidon barika ye ni Ala kira bonya n'a barika ye sallallahu rasul n'an taara a kɛra hɛrɛ la bi nali fana a kɛra nɔgɔya la Cherifla insansi a ɲɔgɔn tɛ yen depuis la mɔgɔw b'a fɔ mais ɲinan ta a tɛmɛna si kan san wɛrɛ ta o fana ka jugu ɲinan ta ye ne kɔni bɛ Cherifla fo bi n b'a fo sini yarabi a n'a ka muso ni denbaya yarabi Ala kɛnɛya di an na olu ma Ala sija di an na olu ma ayiwa ne Bouakari n'ale tɛŋa bɔ n b'a bara bɔ ne tun ye premier bibi ayiwa Cherifla ni kɔrɔ la fana kabini a bɛ maganjo logoba ye ayiwa n kɛra han tun bɛ bi Cherifla ni Haidara kirishe nora la fana ne mɔkɛ la fana n ka tini Ala fa ba tin hɛnɛ fa ya rabbi yirikina bin na ladege ayiwa Ala shona hɛnɛ shona bari ndi foyi hɛnga ni hɛrɛ tɛ nka kono sho wo sho kan no kile tɔɔrɔ shitani ma hɛrɛ na luani lafiya hani a jele a fagali sagato me hana a bato tana mabasallama heleni ayiwa tɔɔrɔ si t'a cɛ ma lafiya ngi cɛna Madine ngi woron nga Madine no ta sami he ngi nga suru jana he ngi ta cɛna woron ni ngi cɛna nga suru jana ni ngi bai wonno bibi maga ngi cɛna maga alhamdulillah rabbil alamin wat min lafiya hula bihi la suru jana na wa nahati ni suru jana fa barabu nga suru fa silama suru jana fa fono ki ga ha suru jana haluki nyono suru mi horoyani anga biye Cherifla abiyoni an bi Haidara kirishe to nona lafiya hani here hani alhamdulillah rabbil alamin wa ngati ni alafa ya rabbi ma gibiye here ni to mana ngabele shay here ni albi islam ya ji w ka afra sani allah yana chona albi na sangina biye ni mungu utakile kene alhamdulillah rabbil alamin mere de chino assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin haydi kay go hin kar worse sanda Madina kayar hun mere de chino ker jow namudi kayar kane yer hundoti nda gomni yer kane na gomni yer kala sigato yer kala sahara borimo haydi kay go hin ka harara yer ko taala ama felondi boro fofo kurse miska o hinka hunda gudo ka Madina ka ya zura yer bomo ko ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wana kanidoti ka yaka hundoti ka guna Makka nagumo ka hiji yerko taala ama yara sundiga yanda arsalam tere kursi yerko taala ama yara sundiga yanda arsalam tere kursi hiji yero fo asaid Serif Usman Madan Haidara haydi ka kate ga ya sababu ya cerbiyar fondo buyro ka yero hinka hanganda yerbumo ko ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yerko taala ama korendi yer fondodi ama yara sundir ser fondodi haydi ko hinka tasi ay nyejedo bene de wuymedo bene de harmedo bene yerko taala ama yara sundi boro fo kurse misaka o hinka ka guranda yerbumo ko ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wona gandedi ndaga wona koyri ndaga wona hijji doti ndaga wona alkabadi yerko taala ama yara sundi ga bors kurse ay ngaraga yerko ben alhorma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fo asayid Serif Usman Madan Haidara yerko taala ama noga hini ama noga albarka yerko taala ama noga ijido albarka ama noga ijido hini ay ngaraga yerko ben alhorma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam
nin kun ye an ka deuxième convoi maaw ye n'o ye agent Cherifla olu wulili Madina ka taa se Maka aw kun ɲɛ bɛ o de la o tɛmɛnen kɔfɛ u y'u ka tawafu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla Buya Kulubali Fatumata Jaabi olu ka sɔrɔlen an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. La ilaha man foyte illallah kunakira alayhi wahdahu akelenu anjaza wahdahu ayaka laydu dafa wa nasara abdahu ayaka jongedeme wa hazama al-ahzab ayakele jama kari wahdahu akele la shay'a foyte qablahu akohanye wala ba'dahu foyte akofe yohoyi ale de binyana mayake wa yumit abisayake wa huwa alay hayyun masadu daiman mabe la yamut atasa wala yafut ataba abadan fiyew biyadihi abe wala ndikulu khaira herela wa ilayhi تدعو عليما المسير وباللباي وهو علي على كل شيء ننقلن بلا جلن قدير أبي سالا ومن ينقل لاهرا هنا أولا كرن يالا سلونا كرم كوي نجي نوبي نوي الحاج منانياني على لين يرين بوليناي على كاهنا أن إسلام سوق بلا جلنا فيا فوما ما يربو كوكتا على كجيا أما سراو نوياني أما الله اليومي أما باراوني Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ tawafu baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛnin kɔfɛ an ka Cherifla jabaranin tɔgɔya la maa minnu bɛ yen n'u wulila ka s'u ma u ye ɲininkali minnu k'u la Buya Kulubali ani Fatumata Jaabi ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ.
wasallim ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka deuxième confa mɔgɔw an b'olu ka baaraw de kɔnɔna na hali sisan u ka tawafu baaraw cogoya a bɔra k'olu de lajɛ ani u yɛrɛ kun ye seereya ka minnu fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u ka safa ni marwa boli min sɔrɔla o kɛnɛ fana kɔnɔ buya kulibali ani fatumata jaabi olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ Allahumma ya mai qina ankishi azabaka iga nyangatama yauma dona tabasu ibna wililike ibadaka iga jona Allahumma ya mai urzuqna angaresege الجنة بغير حساب كسر مكان سجسجلي اللهم يا مي حبب kanunike ilayna kana an yoro al iman liman yara min qawlin kabin kuma kana aw fi'lin wal mawlid aw amalin wal mabaraj mando wa na'uzu amitanganyini bika ni alay minan nar kabota sumama wama anifen wofe yuqarribuna no bi ansurunya ilayha jahannamana min qawlin nakara kuma kaye anki jafolima aw fi'lin wal mawali jugudo anki shakelima أو أمل والمبارة جودو أنك شاء كلمة ربنا أنت على آتنا أنصن في الدنيا إنجيلتك إنايا حسنة يمانا وفي الآخرة إغانصن لاهرة حسنة يمانا وقنا إذا أنكشي عذاب النار تسمع يا تعالى لبيك اللهم لبيك madina sigi kɔnɔna na an ka agent Cherifla a taamadenw u ka jigiyɔrɔ ani u yɛrɛ kun bɛ lahaliya min na an y'a kanu ka wuli ka taa se u jigiyɔrɔw la n'o ye u dagayɔrɔw ye k'a lajɛ sow bɛ cogo min ani u yɛrɛ kun bɛ condition minnu na ka se ka dɔɔni faamuya la buya kulibali ale ni fatumata jaabi olu ka sɔrɔlen don an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ an baden Cherifla TV lagɛbaaw an b'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn hali bi an bɛ madinɛ sigi la agent de voyage Cherifla mɔgɔw walasa minnu ka musokɔrɔbaw an'u ka cɛkɔrɔbaw nana hiji kɛli la walasa ka ɲɛnafin bɔ an wulila ka se u ma ni k'u da sumsum tɔɔrɔ jumɛn b'u kan u ka lahalaya di tile kɔnɔ u ka baaraw bɛlen bɛ min ma an wulila ka se u ka sow kɔnɔna na an ye min sɔrɔ ni aw ka jɛ an k'o seereya Madame Dansogo Aida Jire kabo Kenyaba awambo bo wa mogote tuna ko azasla amba ufu au niche au ko la dongo nyumana annana ya alhamdulillah dairo nyuma o ko no benya bola awa dumuni ko no ma desana wakati shi
awa ko gidi nisɔndi ninnu musoman ninnu foli b'u ye kosɛbɛ an n'an taara Madina wo misɛnnin an kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ Alakira y'i sen jɔ yɔrɔ ma sala yɔrɔ ma y'i sigi yɔrɔ ma ye dugawu kɛ an taara a bɛɛ la o si yɛrɛ ma ne yɛrɛ faga fo ne delila ka wajulu dɔ ma mɛnna aw karamɔgɔ da udu kɛlɛ n taara ka taa ɲɛ dɔ kan alhamdulilayi hali ni iji n danu ma ne b'a fɔ a barika Ala ye awa ya ye Madina de mais yan'an ka bɔ Bamakɔ u ye kɔni y'an kunbɛn kɛ wo ye a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ mɔgɔw bɛ to nka an kɔni m'o siya la an n'aw bɛ taa aw b'a bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna an ma agence si ye o la u ka taa n'u ka mɔgɔw ye ka a f'u ɲɛna nin de ye nin ye nin de ye nin ye sen nali y'a kɛ tan nɔ Alakira nana tan nɔ aw bɛ dugawu kɛ nin na nin dugawu bɛ kɛ na ka taa n'an ye sedisu ninnu ka yɔrɔ la alhamdulilayi rabbil alamin a barika Ala ye a barika Cherifla ye Ala ka bani mɛn si la an b'o de f'a ye dɛ n'o tɛ barika kɔni walahi basa n y'o d'a ma de a y'o sɔrɔ a n'o nana awa jɔn o jɔn Ala ye jɔn o jɔn sɔn tugu a kɔ wallahi Ala de ye cɛ in sɔn i ka tugu a kɔ i bɛ hɛrɛma sɔrɔ o de la n'i bilala ko Ala b'i malo Konba jamu Kulubali ka bɔ ka bɔ Jeni e bamanan in kɛ Konba tile kɔnɔna na aw bɛ baara jumɛn de kɛ baara ka to dun k'an fa kaba nana to ma dɛsɛ ji ma dɛsɛ wa tofin yɛrɛ ka di ne da sa n y'a dun sisan k'an fa ne bɛ taa misiri la an bɛ t'o la an bɛ taa fajiri selifana lanzara fitiri safo a bɛ t'o bɛɛ la an bɛ t'o bɛɛ la aw mɔgɔ joli b'a ka sokɔnɔna na wolonwula aw mɔgɔ 7 aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ cogo di foyi t'an cɛ foyi t'aw cɛ nisɔndiya ni nisɔndiya ani ka dumuni kɛ k'an fa k'an karamɔgɔ fo k'a barika da Ala ka silamɛya nɛmɛ an taar'u ne ka foli b'u ye dɛ n ka foli b'u ye a y'an nɛmatigiw lafiya ne ka den yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n yɛrɛ donna n mɔdenw b'a dɔn ne bɛ Ala fo k'a barika da k'an karamɔgɔ fo k'a barika da basi ta ne ye Ala ka se ni kɛnɛya d'a ma o tɛ wa n tɛ ne tɔgɔ Ɲaga Keyita i bɛ Mopti a Keyita ko mashallah n y'a mɛn Bani ka kasɛti la a ko seli o seli i k'a fɔ Ala fatiha laban na n b'i deli i ka na n faama Alakira dayɔrɔ sallallahu alaihi wasallam kabini ne y'o ta don min fo ka na se ne ye makan ye bi wallahi n y'a dayɔrɔ n ye don min donna avion kɔnɔ n kasira di nka alhamdulilahi rabbil alamin a ko denw ka dilan cogo min denw ninnu dilanna ten ne denw kɛra n sago ye Ala ni Bani sababu bilahi o dɔw fana bi amsar kɔnɔ yen nɔ alhamdulilahi rabbil alamin an nana an ma dɛsɛ fosi la wallahi an ɲagalen don wallahi misiri wa an ma sɛgɛn ne tun tɛ bɔ tile la i y'a faamu kɛlɛsigi n t'a kɛ n tɛ gɛrɛ tasuma na nka wallahi kabi n nana ye ko yan ka kalan a kɛra nɛɛma de ye ne farikolo la i ɲɛ bɛ n na n tɛ porodi mun dɛ ou bien alhamdulilahi rabbil alamin k'an ka limaniya ta wallahi an ye limaniya ta an bɛ karamɔgɔ kɛ min kɔ wallahi an tɛ malo wa an tɛ sɛgɛn wa an tɛ ɲina inshallahu an b'a nɔfɛ an ni an ka nafolo a bɛ fɔ cogo min na an b'a kɛ ten inshallah wallahi foyi man sɔrɔ an ma bana an ma fosi rien bana kɔni an y'o to Mali la rien ne sen bɛ n dimi san 25 bila an taara yɔrɔ n taara bɛɛ la maa min ne bɛ Maka ye bari ne tun bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ de Ala ye barika ne ni n denkɛ de nana a k'a bɛ na ne n ka tina ne yɛrɛ e de y'i ka nafolo baara wa e de bɛ taa n'i taara i nana kuma min na walima i ka taa n'i fa ye fɔlɔ k'a fa ko a tɛ taa dɛ ne de bɛ taa ko ne yɛrɛ tɛ taa e de ta y'i ka nafolo farida 5 min fɔra nin e de y'i ka nafolo baara e de bɛ taa a ko tanti n'a kɛra ten ne bɛ taga ni e ye wallahi den in na ni ne ye wallahi foyi ma dɛsɛ n na a bɛɛ ka ci kɛ Ala ni Bani sababu k'a kɛ dugawuden ye k'a kɛ milliardaire n ko Ala k'a kɛ milliardaire ye f'a ka na ni maa 100 maa 50 a k'o kɛ ka Ala ka diinɛ dɛmɛ ani kira ka diinɛ sallallahu alaihi wasallam wallahi Bani sababu kama wallahi f'a k'o kɛ n ye dugawu de dɔn a ye wa bɛɛ de bɛ k'o dugawu d'a ye Ala k'a minɛ n ye Ala ka barika don aw fana na Ala ka n'aw si caya Ala ka n'aw si barika Ala k'aw juguw dɛsɛ hali n'u kɛra sankisɛ de ye Ala k'u dɛsɛ Ala ka n'u saw kɔrɔfɔ a bɛ min na Ala ka n'aw b'a la aw b'a fɛ ka se yɔrɔ o yɔrɔ aw de b'a dɔn
ala k'aw tɛmɛ a yɔrɔ kan an bɛ foli kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye ala ka n'a si caya ala ka n'a si barika a jugu nu ala k'u dɛsɛ ala k'a kɛ tile ye ka jugu kɛ situlu a k'u yele i y'a faamu k'u kɛ samarasen ye a k'u don a k'u tereke an b'a ɲina an ka Mali ala k'a kuma bɔ Basu foi tana ya ambia ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ bi image du jour la an bɛna yirali kɛ aw la fɛn min na o de ye arafa kulu min don ni kulu hɔrɔmalen don ni yɔrɔ don yɔrɔ min ni maa kelen kelen kana ka ala deli ni yɔrɔ in seriyali la ni yɔrɔ min filɛ nin ye a bɛ lakali k'a fɔ an fa Adam ani an ba Hawa u kɛlen kɔ ka bila ka na dugukolo sanfɛ san caman kɔfɛ u ye ɲɔgɔn ye don min na a nana kɛ nin yɔrɔ kelen de la wa yira la k'a fɔ fana nin yɔrɔ min filɛ nin ye alakira sallallahu alaihi wa sallam a ka hiji laban min n'a y'a kɛ n'a ma hiji wɛrɛ kɛ o kɔfɛ a y'i jɔ nin yɔrɔ dɔ de la seleke la ka kuma ni maaw ye a don maa 120 ani kɔ mun bɛ yen a ka sahabaw la a donni na maa kelen o kelen ye alakira ka mankan mɛn a bɛ min fɔla k'a mɛn a waati mikoro ko tɛ yen kuran ko tɛ yen foyi tɛ yen nka ala sɔnna a ma kira kumana mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛɛ y'a mɛn a ye bilasiralika caman fɔ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ silamɛw ka ɲɔgɔn dɛmɛ silamɛ dɔ kana silamɛ dɔ joli bɔn a bɛɛ lajɛlen kɛra nin kɛnɛ in de la nin kɛnɛ kelen in na kira de y'a yira k'a fɔ ko ala ye ne ci ni diinɛ min ye a bɛɛ lajɛlen dafara wa n y'a bɛɛ fɔ aw ye nin kɛnɛ in kɔnɔ kira y'i to kuma na maa hakilima minnu kun bɛ yen olu sigara ko nin kuma min filɛ nin ye ko yalima nin ye kuma gansan ye wa nin bɛ ko dɔ ko fɔ wa siga foyi t'a la alakira ma hiji wɛrɛ kɛ o hiji in kɔfɛ k'a yira u la k'a fɔ nin yɔrɔ min filɛ nin ye a yɔrɔ janya a bɛ taa fo kilomɛtiri 300 ani dɔɔni nka yɔrɔ in n'a kun ye alakira diya a kun bɛ t'i jɔ yɔrɔw la tintiman na nka a m'o kɛ a y'i jɔ yɔrɔ dɔ de la ka tila ka fan bɛɛ lajɛlen yira k'a fɔ ko nin bɛɛ ye arafa de ye ala sɔnna a ma bi maaw bɛ wuli diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa nin yɔrɔ in magɛn
wa arafa don o kana ka bɛn saliba kalo tile 9 donni ma maa o maa taara hiji a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka tilen ye ka ala welew kɛ ka ala kosumaw caman kɛ an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu bɛ kɛ a kɛnɛ kɔnɔ ala k'o minɛ an ye k'a ɲini ala fɛ basigi ni kelenya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ani silamɛdugu bɛɛ lajɛlen. nin kun ye arafa kulu ye an b'a ɲini ala fɛ an minnu bɛ ni ala ma a yeli nɔgɔya an ye ala ka a nɔgɔya an ye duwawu minnu bɛ kɛ a kɔnɔ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ. Cherifla Madan Haidara an ka Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba Jamiyatul Ansar Din ɲɛjɔyɔrɔ a ka kɔnɔnjɔya a n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔw kama a y'a laɲini an ka hijidenw fɛ u ta o ta yɔrɔ o yɔrɔ sanga o sanga u kana ɲina jamana in kɔ o la hijidenw yɛrɛ y'a kanu don o don ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ta k'a ɲɛsin Mali ma o la a ka kan maliyɛnden bɛɛ maa o maa de bɛ telen kɔrɔla la nin waati in na a bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko amina ala ka samiya diya ala ka jamana basigi jamana ɲɛmɔgɔ ala ka hakili ɲuman d'u ma ale min kɛra nin ko sababu ɲuman in fana ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka kɔrɔta d'a ma ala ka n'a ka denbaya kisi a bɛ fɛ ko in ka kɛ cogo min na ala ka ko in kɛ ten o la an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka duwawu in minɛ. Amina. Ala min sɔnna ka nin baara in nɔgɔya an ma kɛnɛya kɔnɔ si kɔnɔ an bɛ ala tala fo la tugulen ko k'an ka sababu ɲuman fɔ min ye ko in kun ye yarabi an bɛ foli kɛ a yɛrɛ la ka ala tala deli a ye si ani kɛnɛya la ani wasa ni kɔrɔta la yarabi ala m'o di n'a ma sɛgɛma cani an b'a ɲini ala tala fɛ n'a dogo ala m'u bɛnna ala ka n'u fara fara yarabi ala m'o kɛra ala bato ko ɲuman ala k'o di an yɛrɛ ma ala k'an kɛ ɲuman dɔnna ye ala kan'an kɛ wale ɲuman bali ala kan'an kɛ wale ɲuman dɔnbali ye yarabi ala tala ka kɛ ɲuman dɔnna ye ala kan'an kɛ ɲuman dɔnbali ye yarabi nin baara in ala k'a kɛ si ye an ye k'an mo kɛnɛya ye k'an mo dawula ye k'an mo kɔrɔta ye k'an mo bonya ye k'an mo dawula ye yarabi ala m'o kɛra an ka silamɛya ala ma sabati an ka silamɛya ala ma sabati an bɔra ka woloden minnu to yen an furuɲɔgɔn minnu to yen an jamana yɛrɛ yarabi an y'a bɛɛ lajɛlen ko ɲɛ kalifa ala ma an karamɔgɔ yarabi ɲɛmaya min dira ma ala k'a d'a ma ni si ye k'a d'a ma ni kɛnɛya ye k'a d'a ma ni dawula ye k'a d'a ma ni bonya ye k'a d'a ma ni kɔrɔta ye ala k'a dɔgɔya dɔgɔya ka bonya yira la a ka faamu yarabi ala m'o dira ma yarabi ala m'o kɛra ye yarabi ala m'an saniyana ka bɔ an ka jurumuw la baara ɲuman ala m'o kɛra ala k'a ɲuman segin ka taa an ka denbayaw ɲuman sɔrɔ ka taa karamɔgɔ yɛrɛ ɲuman sɔrɔ kuranna baara an ka jamana an y'a kalifa ala ma fitna min b'an ka jamana kɔnɔ yarabi ala k'a ban ala min sera ka tasuma ni ji fara ɲɔgɔn kan yarabi o k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan ala kan'an fara fara ala kan'an fara fara faamaw yarabi ala ka jamana hinɛ fantanw yarabi ala ka jamana yɛrɛ kanu yarabi ala m'o kɛra ala k'an bɛɛ kelen ma yarabi ala kan'an fara fara ala k'o kɛ kuranna kama k'o kɛ sirifu kama k'o k'an karamɔgɔ yɛrɛ kama ni bidon hɔrɔma ye ani kɛnɛ in barika ye bisola ala rasulillah al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an ye wala an balimaw an sera ka min fara ɲɔgɔn kan deuxième convoi mɔgɔw wulilen ka taa bɔ maka kana madina o baara ninnu de kun ye nin ye u ka tawafu ka taa se u ka safa ni marwa bolili ma ani u yɛrɛ kun ye siraka minnu fɔ ka taa se u dagayɔrɔw la u bɛ cogoya minnu na olu de kun ye nin ye an sera ka min di aw ma wala an b'a ɲini ala fɛ baara ninnu tɔ kɛli ala ka nɔgɔya aw bolo ni laɲini minnu filɛ nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye baha udini ye shamsu dini kamalu dini a seyidi Cherifla Madan Haidara sababu ɲuman min kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma yelen min kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma kanaba Haidara dɛmɛbaga Haidara cɛsiriba Haidara ale de kɛra bi silamɛya kunna wolo ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na maa o maa ni i bɛ silamɛya fɛ n'i ye nin baara ninnu ye k'a ye ko maa dɔ de bɛ yen ale de ye dɔw dilan k'u bila nin sira kan u ka mɔgɔw dilan nin na i bɛ wasa
o la haidara kanuba bɛɛ lajɛlen wasalen don an bɛ dugawu kɛ ala ka an ɲɛmɛ ala k'a ɲini ala fɛ yarabi an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔna na an ka jamana ala ka basigi don a kɔnɔna na foli belebele an b'a ta ka ɲɛsin aw ma ni waati in na aw minnu sɔgɔlen bɛ Cherifla jabaranin fɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw ka jɛmukan lajɛ n'o ye spécial haji ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigida wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu